mun tɛmɛna o don na n t'a fɛ k'a mɛn tulo la kuma tɛ k'a ye. dugutigi an y'i ka kɔrɔfɔ bɛɛ lajɛlen i ni hɔrɔnya i y'a kɛ cogo min a tɛ tɛmɛ nin kan nka dugutigi ko in kɔnɔdimi tɛ koyi ɲɛdimi de don bɛɛ lajɛlen b'a dɔn dugu in kɔnɔ yan k'a fɔ ko ne jeli baron tɛ kɛlɛkɛla bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ ko nin balamuso in ale de bɛ balaw wuli dugu in fan tan ni naani bɛɛ lajɛlen fɛ. N'i y'a fɔ ne ma ko ne balamuso n bɛ sɔɔri kɔnɔ mɔgɔ langolo bilalen lajɛ ne de ka balamɔgɔ ye. ayi jelimuso o tɛ baron ko ye bilen e k'i sɔɔri ne kɔnɔ k'i yɛrɛ sɔrɔ. dugutigi ne tɛ ko dugutigi. ala wuli k'i sɔɔri ne kɔnɔ k'i yɛrɛ sɔrɔ. dugutigi ka yafa ne ma sa ne tɛ sa dugutigi ni jeli baron de don. ni baron tɛ ne de y'a wuli a kana kuma ne fɛ yan n'aw sera yan min b'i kɔnɔ i b'o bila n'i ko k'i bɛ don baara kɔnɔ o ye ne de sa o wuli i ka don. dugutigi in jo t'a la yafa ma ni jeli ala. a bɛ fɔ ko ne de ka ko ka ca. yafa ma. ayi i sɔɔri a kɔnɔ sa kɛ i sɔɔri. ayi ne ma dugutigi e de bɛ ka dugutigi. ayi e de ye dun e de bɛ ka dugutigi. ayi e kɔni ko n ka sɔɔri dugutigi kɔnɔ. ka bulon mɔgɔ bɛ fa n'a ba nɛni ko banni maa t'a la dugutigi nin y'i kɛlɛkɛ ko ye koyi. k'a fili maa fili mɔgɔ tɔɲɔnna. ayi e de ye mɔgɔ tɔɲɔnna ye. jeliw ne de tun y'aw wele an ka bɛɛ fɔ la nka sira b'aw bolo aw bɛ se ka taa. bɛɛ ɲɛ bɛ ko in na i ta ye ne ɲɛngoya de. e de ye ɲɛngo ye. e de ye ɲɛngo ye. ɲɛngo f'i kɔrɔ bilalen mɔgɔ langolo mɔgɔ ta tiɲɛnen. e b'i si kɛ tan. wala e de b'i si kɛ tan. ayi ne ma deli k'o kɛ ko ala min tɛ ko. ne de wari de ne ka mɔgɔ bɛ e la kɛ bilen quoi. ne mɔgɔ b'i la. mɔgɔ langolo ta tiɲɛni ka ala ka nɔgɔ ye. e ma ne ɲininka walahi e tɛ ne dɔn nka e bɛna ne dɔn walahi e tɛ ne dɔn. ne ka mɔgɔ bɛ jɔni na. a bɛ kɛ jeli min na dugu in kɔnɔ yan ne tɛ. Jara a ko dala kunbo kanba ani dala jiba mi kone jigi ye jara i bamana jigiba ye jara i bamana a ko ne tɛ kɛlɛ min na ko ne muso den tɛ kɛlɛ min na o kɛlɛ kɛra filɛ bolo gansan ye juru ni malabilen gɔnzɔn. jelimuso somɔgɔw bɛ di. baasi tɛ yen. kɔni baasi t'i la. baasi foyi tɛ yen. ala kana baasi kɛ. n y'i sɔn sogo kama kelen. o bɛ kɔrɔlen caman nɔ na o diyara n ye kosɛbɛ alihamudulilayi. nin y'i tatɔ ye mini. dugutigi ye ci bila n ma nin ye n tatɔ o wele jaabi. awɔ. a ye wele wa. awɔ. sunjɛ ne yɛrɛ ma foyi faamuya dugutigi ka ko sinanama la. cogo di. ne dabali banna o. n'a fɔra ko maa fila mana kɛlɛ dugutigi de kan ka fɔ ka bɛn kɛ olu ni ɲɔgɔn cɛ walasa olu ka se ka bɛn ni dugutigi bɛ dɛmɛ dɔ fɛ ka dɔ to yen o ko ye ne dabali banna. tiɲɛna o tɛ ko cɛ ɲuman ye o tɛ ko cɛ ɲuman kisɛ kelen ye o kuma mun kɛra. ne ni jeli baron de kɛlɛla a fɛ o don n'a fɔra e kan ka ne ni jeli baron wele ka fɔ ka bɛn ka ni ɲɔgɔn cɛ o e bɛ ne jeli baron wele ka taa dɛmɛ jeli baron fɛ ka ne bila kɛrɛfɛ e bɛ se ka mun faamuya o ko la. tiɲɛna bɛɛ bɛ fili ka da i kɔnɔ fiyɛlɛ kan nka e de bɛ kɛ sabaliba ye sabula ni fiɲɛ wulila bɛɛ lajɛlen bolo b'i kunna dunni na. o ye tiɲɛ. i hakili to i ta in na kosɛbɛ i sabali k'i bolo da i dusu la i y'a mɛn kana jeli baron ka kow jate ne y'ale ka kow jate e fɛnɛ bɛ don fili la ale fɛ de ni kodunna fila bɛ kɛlɛ la a bɛ fɔ aw ye k'aw ka sabali sabula aw ka kɛlɛ o bɛ se ka kɛ sababu ye ka dugu ci bɔgɔbɔgɔ jeli kelen ma nɔgɔn dɛ aw de bɛ k'an ka cɛfɔ ni kanfɛw sabati dugu kɔnɔ n'a fɔra ko aw yɛrɛ dama bɛ ɲɔgɔn na jɔn de bɛna bɛn sabati. ne nɔ tɛ o e yɛrɛ kɔni bɛɛ kɔni b'a dɔn k'a fɔ ko ne tɛ kɛlɛtigi ye dugu in kɔnɔ jeli baron de ye dugu nansigi ye nka i ye kuma min fɔ n y'a faamuya i ka kuma in ye tiɲɛ ye kosɛbɛ sabula ni fali y'i ta n'i k'i b'a tan kɛ i bɛ k'a ɲɔgɔn ye. a banna n'i y'o faamu o diyara n ye baasi tɛ so kɔnɔ. ayi baasi foyi tɛ so. o diyara n ye n bɛ boli ka taa dugutigi ka wele jaabi. n'ala sɔnna t'o la an b'a kɛ ten. o bɛ kɛ ayiwa k'an bɛn k'an musomɔgɔw fo. Juba
kɔrɔ baasi t'i la Baasi tɛ na i yɛrɛ dun baasi foyi tɛ n na nin dun ye bɔtɔ min nin ye n bɔtɔ ye kungo kɔnɔ nin ye kunna dɔgɔ bɛɛ lajɛlen ye Juba ne ko e mana na mɔgɔ min sɔrɔ nin jiri in sanfɛ k'a ɲininka n'a ko k'a bɛ ka sanu de ɲini n'a ko k'a bɛ ka sanu de ɲini e k'a fɔ a ɲɛna k'a ka jigin n'a ma sɔn e bɛ mun de faamuya o ko la dɛ ne yɛrɛ ma fosi de faamuya e ka kumaw la n b'a dɔn i ma fɛn faamuya a la ne b'a fɛ k'a f'e ɲɛna de maa o maa bɛ sɛgɛn diɲɛ kɔnɔ n'i y'a ta 100 sara o 100 sara i bɛ taa sɔrɔ 99 o bɛɛ lajɛlen a tɛ sɔn mɔgɔ ka kuma de ma cogo di a bɛ waati jan bɔ ne b'e nɔfɛ a fɔ ne sɔnna fɔli ma ɲansɔrɔ e bɔra ni sɛgɛn in na ɲankuma ne fana lafiya la sɔn fɔli ma dɔrɔn e sunkalo n y'i ka kuma faamu nka ne bɛ dɔ bɔ n sen nɔ la e fana sa a bɛ nɔgɔya o n'an ye Ala deli kow bɛ nɔgɔya ne kamana gan mɛ dɛ k'i kamana gan me ladon n'a fɔra dugunin tɛ bɛrɛ ye o n'o balawu hakilila jumɛn bɛ e yɛrɛ la sa ni bolo fununa a bɛ da tigi de kɔrɔ dɛ kosɛbɛ ne kɔni b'a fɛ ka dɛsɛ ni ne kɔni dɛsɛra ne jigida yɔrɔ e de ye dɛ sabuda aw b'an ka kɔrɔlenw kan hali bi ni sera ka dɛmɛ d'o ma o na diya n ye kosɛbɛ baasi tɛ k'a ta lawale la ka se bi ma ni dugutigiw dɛsɛra u bɛ se dugu dɔnnikɛlaw de ma olu b'u dɛmɛ u ka baaraw la kosɛbɛ nka banabagatɔ ni m'a minɛ k'a lajɛ bana min b'a la k'o dɔn a fura tɛ sɔrɔ dɛ sɔrɔ man di baasi t'a la an bɛna a lajɛ bana min bɛ ka kɛ ni dugu in dɛsɛlen don ka bɛn an b'o bana ɲini ni k'o furakɛ o bɛ bɛn wa o bɛ diya n ye o kɔ tiɲɛna i y'a fɔ cogo min na bɛnbaliya waralen don i ye donna du o du kɔnɔ bi i bɛ taa mɛn de ko n sigiɲɔgɔn y'a don ta a y'a bɔ ta mun y'a kɛ u ma bɛn de u tɛ ka se ka ɲɔgɔn faamu nka ni Ala sɔnna ne Sunjɛ seko ye fɛn o fɛn ye n b'o kɛ dugutigi a ka kɛ ten i ni ce i ka bonya la aba i ni ce i ka bonya la n b'i fo Sunjɛ nin tɛ foli ko ye dugu in dama ka kan an bɛɛ lajɛlen la kosɛbɛ a ka kan ne dɛsɛra yɔrɔ min n k'i ladɔnniya i ka se ka n dɛmɛ ye o ye tiɲɛ ye dɛmɛ tɛ diɲɛ o diɲɛ na o diɲɛ man di o ye tiɲɛ ye ni dɛmɛ tɛ yen dɛmɛ tɛ du o du kɔnɔ o du man di kosɛbɛ baasi t'a la i y'a fɔ cogo min na ni n Ala sɔnna n'an seko kɛ ne seko ni n damayira ye fɛn min ye n b'o kɛ dɛrɛ o bɛ diya n ye kojugu n tɛ Juba nse somɔgɔw baasi tɛ na o diyara n ye i ni sɛgɛn sa nse i cɛsiri n bɛ dɛ
ye nin lɔgɔ in bɔ fɔ min kungo kɔnɔ ayiwa Juba naamu wari ma sɔn a ta ma ka sɔrɔ a t'a ma wa o tuma la e ye dɔ mɛn an ka kuma fɔlenw la e kɔni ko bɛ dogo dugu in kɔnɔ yan wa a ka bɔ da la k'a don tulo la o y'a jɛnsɛnlen de ye koyi ka mun jɛnsɛn han jeliba ne bɛ n ɲininka ka kuma jumɛn jɛnsɛn Juba n'a fɔra ko Sunkalo ye waritigi ye dugu in kɔnɔ yan k'a tɛ tɛmɛ dugu muso ɲuman si la o fana tɛ waritigiya taamasiyɛn ɲuman ye dɛ e bɛ fɛ ka mun de fɔ o la ayi e tɛ fɛ ka foyi kɔni fɔ e kɔni b'a musonin nɔ sa a tɛ se ka ko bɔ a muso ta la o mana bila yɔrɔ min a bɛ ye de koyi wa musonin tere ka jugu wa a tɛ maanifin fɛ n k'o de ye ne dabali b'a ka ko la wa i bɛ sigi muso in kɛrɛfɛ sinaya la wa ayi n yɛrɛ y'a mɛn maaw da ko i mɛnnenba ye san 1 ko sendimi dɔ bɛ n'i minɛ walima k'i tɛgɛ bɛ funu wa k'o baara jugu ninnu o y'a ka baara kɛta bɛɛ lajɛlen de ne kɔni bɛ min f'i ye i k'i ta n'i bila dɔn nin ko in na nata foyi ka n'i don nin na dɛ ne kɔni b'o f'i ye ne bɛna fɔlɔ k'a yɛrɛ f'i kɔ Yeba. Ensa. Somɔgɔw. Tɔɔrɔ si tɛ. Kɔni baasi tɛ. Baasi foyi tɛ. Ala kana baasi kɛ. Jelimuso. Sokɔnɔna ka kɛnɛ. Tɔɔrɔ si tɛ. Nse. O diyara n ye. I cɛ dun? A taara a senna yala koyi. N'a yɛrɛ bɛnna o. Awɔ. A ko k'a bɛ taa dugutigi fɛ yen. Dugutigi fɛ yen? Awɔ. Awɔ. A bɛ ka taa anw yɛrɛ de ka ci la. Awɔ. Aw ka ci wa? Awɔ anw ka ci kɛ. Cogo di tan? Ɲɛba m'an bolo jugu dɔ i kan n'a fɔra o ko ne ni jeli bɔrɔ bɛ kɛlɛ la dugutigi bɛ dɛmɛ jeli bɔrɔ fɛ ka ne to yen e bɛ se ka fɛn faamuya o la kɛlɛ yɛrɛ tiɲɛ na o man kan nka ne b'i deli i ka sabali sabali k'i bolo da i dusu kan ne sabalilen don ko ɲɛba n ka molobaliya de kɛ ne na n'a ye molobaliya kɛ ne hali sini ne bɛ n fila kɔnɔ walayi ayi ka n'i fila kɔnɔ jeli bɔrɔ ɲɔgɔn mɔgɔ molobali tɛ yen n'an figi ni soloki an bɛ jeli bɔrɔ na ala ni kɛra kelen dɔrɔn de b'a dɔn ne sabalilen don sinon bɛɛ b'a dɔn tile fɛngɛ ye n'o tɛ bɛɛ b'a dɔn dugu in kɔnɔ yan ko ne tɛ kɛlɛkɛmɔgɔ ye n ye kɛlɛkɛmɔgɔ ye wa i tɛ kɛlɛkɛ n tɛ kɛlɛkɛ wa n ka kuma man ca e kana dusu bila hakili ɲɛ ne b'i deli e ka sabali bani n'a fɔra ko aw mɔgɔ fila de ye dugu in jeli ye ko aw ma bɛn ko la est ce que o ka ɲi han a lajɛ sa mɔgɔ fila de bɛ kɛlɛ e k'i bolo da i dusu kan ni baro ma mun dɔn e kan k'o dɔn i bɛ tiɲɛ i b'i jo fɔ o la n y'a mɛn ayiwa n y'a faamu ala k'aw bɛɛ kelen ma amina yarabi kana dusu bila hakili ɲɛ n y'a faamu ala sɔnna k'an bɛ so kɔ awɔ ala ka tile yɛrɛ di amina Ani tile jeli muso somɔgɔw bɛ baasi kɔni baasi tɛ awɔ denbaya dun baasi tɛ ala k'ala baasi nse n'i tɛ taa ɲini taa tɔ foro a i tɛ to foro la baasi baasi foyi tɛ nse ne ko ne bɛna an ka kuma sɛbɛn la o dirisa wa ne ko dugu ɲɛmaa de kan ka kɛ maaw bɛnbaga ye wa a kan ka kɛ maaw farafaraba ye de awɔ ko ne kan ka kɛ mɔgɔw bɛnbaga man ka kɛ mɔgɔ fara dugutigi ye ko dɔ kɛ ne na ko in ma bɛn ne ma a tɛ ka bɛn ne ma fiyewu o ko dugutigi de ye ala minɛ ne ni jeli bɔrɔn kɛlɛlen ka ne ni jeli bɔrɔn lasigi ka dɛmɛ jeli bɔrɔn fɛ ka sɔrɔ ka ne kɔ labila ne hakili n k'a y'an wele n k'a bɛna taa an lasigi ka kuma an fɛ de ka bɛn ne ko la nka a taara dɛmɛ jeli bɔrɔn de fɛ k'ala minɛ ka ne kɔ labila est-ce que o kan ka kɛ wa jama ɲɛmaa kan k'o kɛ jelimuso dugutigi yɛrɛ ka so tilen tɛ wa
k'a ci wa dugu in ko bɛ ɲagaminen cogo jumɛn na dɛ dugutigi denmuso kɛ ɔn ko ni jeli bɔra o kanu na galo kanu wa awɔ o de filɛ dugutigi denmuso ni jeli baro hey ja faamuya sisan de kun min na dugutigi bɛ jeli baro dɛmɛ ne ka kuma bɛɛ aw kɔni mi kanu nin de don awɔ e ni ce ala ka tile ja o amina ala ka hɛrɛ d'a ma somɔgɔw dun Baasi t'u la. kɔri baasi tɛ yen Baasi tɛ yen. o ɲana Ayiwa. Karamɔgɔ. naamu Ni kamana gannen don dɛ. e t'a dɔn k'a fɔ ko maa tɛ kuma ne fɛ yan n'i nana fɛn o fɛn b'i fɛ yan buguri de bɛ kuma ale de bɛ nkalon ni tiɲɛ bɔ ɲɔgɔn na O ye tiɲɛ. an ka buguri ɲininka Karamɔgɔ. A kɛra cogo di? e nakun ye cɛko ye Kosɛbɛ. baasi tɛ nin furuko in sira jɛlen don kosɛbɛ furuko in bɛ e yɛrɛ de bolo Karamɔgɔ ne m'o faamu dɛ. yalima i bɛ fɛ n ka kuma de wa ni e sɔnna furu in bɛ kɛ hali a tɛ gɛlɛya Karamɔgɔ. ne m'a fɔ dɛ laturu de y'a fɔ n'i ko ko n ka kuma n bɛ se ka kuma o N y'a faamuya. o diyara n ye N bɛ sira ɲini. sira b'i bolo dugutigi ma si ma baasi la ala kana kɛ baasi ye amina yɛrɛ de dugutigi ko de bɛ dugu kɔnɔ i b'o kalama wa ayi fo n'i nab'o kalama dugutigi i denmuso ni jeli bɔrɔ bɛ ɲɔgɔn fɛ i ko mun dugutigi a fɔ n y'a f'i ɲɛna dɛ u bɛ ɲɔgɔn fɛ dɛrɛ si awɔ i bɛ min mɛn o yɛrɛ de don wa n y'a dɔn k'a fɔ sisan kun min na i bɛ dɛmɛ jeli bɔrɔ kan ka ne labila ja ani denmuso de bɛ ɲɔgɔn fɛ n'i y'o fila fɔ b'i dafara k'i nɛn tigɛ o tuma bonya tɛ ko la ayi bonya bɛ ko la dɛ dugutigi n'i t'a kalama na ni lasɔmiden maa lasɔmiden o ye suba ye f'i k'a dɔn ko jeliya tɛ kuma lankolon fɔ ye i ɲɛ sereyala kan wa i y'a mɛn nɛnkun sabatilen da ayi dugutigi o kɔni to ye dugutigi e ye ne ka hɔrɔn de ye ne y'i ka jeli de ye e kɔni b'a dɔn ko o ko b'e kun kan ne kɔni y'o mɛn kɔni ye ne kɔni bɛ ko bɛɛ ka k'o lase e ma dugutigi hali n'o ko bɛ bɛn n kɔni kunkolo tigɛli ma n b'o kɛ n'i ka nin kɔrɔfɔ in faamuya yala ci wɛrɛ b'i bolo wa ayi ci wɛrɛ tɛ n bolo n kun nana ka n'o de da i tulo kan ayiwa n bɛ sira ɲini yanni n ka sira ɲini n b'a f'i ɲɛna ayiwa n'i bɛ ko bɔ nin ko la ko bɔ a la dɛ
era ko ni baro jeli boro timba nya na mai dugi gono malan wolo flati temaka na foro ke dugu tigi de muso ni ma wore mata ke nyango mata tu nyango fo jeli boro a mi yede e dugu tigi to ngoni mi ko do ko ni je kai sakala ni baye ye dugu tigi de iye ma bade jara ko bani ngola de kamu ay wala ka tere bebe bara ama bone ne ne ka horomuso manu ye wa ne ne ka manvi kuna nu ye sake jeliba nyalo kore basi tawla basi foi dana awni sake awni bara atato do mi am ta kola am ta fi no kola ngonyo de fo aw chesiri mbe chesiri wala sa wa aw bene wa aw nuzo kadi kore basi tawla basi dana me ala tanu ala ma tanu bi ko sebe ala kana basi kila amina ya rabbi ami imado ala sona ka dawla di awma nyode fo go goddugo yimbe aw nyango tiya abada wallahi jelba era mani wa aw bene ngoni dugu muso bela jele koni benata ngoy ba yanga dugu ya abi yiriwa wa abi jidi oye chene jelba aywa ndato do dukono kam sumo fu ba men ala sona ay rabta ko la nanga fini no ko di debesano ma kata obi be nala sonama nterni ko rate jeliba kono ko mata jugo kala ma dugu ngone yandi ko sebeke eta don ka fokani dugu tigi demso bi nyamfe e ko mu dugu be fale no la eto kala ma kana ni fore kudu kera ka bane ga obisa ya chugo o kera ka ba ngata nga fi no ko kile bala ka ga chite jeliba la chi ko itala na figi ya ngo dugu kono Giovanni, você basi tira, basi festi, ifado, basi tala, ibado, basi festala, basi tala, dugana mo basi fosi tauna, netilum sondu, abisu, basi tala, basi festi tala, atam, metanga guanforo la yofe, antano ko fengati deme, kore masenge, ay ni masenge, ato amemike shawara ibe ta handame nyami nyani wakati na ka ti lafiya o bi so nga fise ima ko sebe nyami ya telem so du so ni nyokonga mem fene be taso okay kambe ola awo kawe aja okay abi to godi baste aba awa kuri basti la baste aba didi sade ibara ne fege nyini ga kodore la mo ko ni iga musoge aga ko be to godi ona am sene dugutigi de muso sa dugutigi de musa ebi na mo foi era koni ne te chere ya yete dugutigi de muso emwe muso ta muso do ifana ka ngo famsa usira ko era ma ya fam iba kalama kon ko jeliba jume jeliba ke ibo kalama aish utsika ke nebe muso mna fa jeliba bisika bo na fa to godi entere jeliba numire nga ne ka ngam ngene ba do i hakil na jaraw nda ko ni jeliba bin ko la ne bita kwa o Italia ejoba nam ema jeli baroya ai
ne ma jeli baro ye Bajan mun de bɛ yen hay foyi tɛ yen fosi tɛ yen nɔ hali foli i t'o fɛnɛ kɛ n na hakili de ye n sɔrɔ baasi t'i la baasi foyi tɛ yen i yɛrɛ dun baasi tɛ n na nka e dun kɛlen don ka bɔlɔn minɛ fiyeku ka na i b'a dɔn don bɛɛ ma kan mɔgɔ ma de ne ko i ma baasi foyi tɛ yen o mana kɛ cogo o cogo Bajan ne fɛnɛ bɛ dɔn sa dɛ ne min bɛ yen a fɔ n ɲɛna mun de bɛ e ni jeli baro cɛ non baasi foyi tɛ yen n bɛ k'a ɲininkali kɛ dɔrɔn de sinon baasi foyi tɛ yen Bajan e ka sabali sa e k'a ɲɛfɔ ne ɲɛna ne fɛɛrɛ min bɛ ɲini a la an b'o fɛɛrɛ tigɛ ɲɔgɔn fɛ juba dɛ ne k'i ma n ko baasi foyi tɛ yen don bɛɛ ma kan mɔgɔ ma dɔrɔn ayiwa n'i ko ten nka n'a tolila a kasa bɛ bɔ dɛ ayiwa ala k'a kɛ hɛrɛ ye dugutigi n'i y'a ye ne ma se a kabi sɔgɔmada in na dɔw wɛrɛ tɛ koyi ɲɛngomuso in ka ko de don a bɛ fɛ k'a ni da ni jatigiw de kan wa a bɛ fɛ ka k'a b'u bɔsi ne la de ne dun jatigiw ka danaya de bɛ n kan dɔw wɛrɛ tɛ koyi ɲɛngoya de b'a la wa n ma jeli muso ye ɲɛngo ye jamana in fan 14 kɔnɔ ka tɛmɛ nin dennin kan wa maa wɛrɛ tɛ maa tere jugu de don wa maa kunango de don a bɛ ne ye dugu in kɔnɔ yan dɛ a bɛ ne ye dugu in kɔnɔ yan a sɔnna o a bɛ ne ye a ma sɔn o a bɛ ne ye sabula ala de ye ne ta kɛ ne ala ye n da ka n kɛ dawulatigi ye ka n kɛ jamatigi ye ka n manja mɔgɔw ye o tɛ dɔwɛrɛ ye n jogo ni n kɛwale kɔ koyi ne jogo de ka ɲi wa n kɛwale de ka ɲi sabula n bɛ maaw fɔ k'u bɛn n bɛ furu siraw dilan n bɛ maaw cɛw fɔ k'u ɲa ni ne tɛ dugu in kɔnɔ yan bi dugu in bɛ yonbo yan n yɛrɛ b'o dɔn wa n nɔfɛ maaw b'o dɔn wa hali e yɛrɛ dugutigi b'o dɔn ka d'a kan ne ye cɛ min ye mɔgɔ caman bɛ yen u bɛ ka ne juguya de minɛ u bɛ ka n juguya minɛ mais u bɛ n juguya minɛ mun de la parce que n b'u ni fɛn cɛ wa ne b'u ni fɛn cɛ ne min ni fɛn cɛ ala de y'o kɛ jeli yɛrɛ kan ka to kɔfɛ jeli man ka to kɔfɛ o jeli kan ka to ɲɛfɛ de jatigiw ka to kɔfɛ o la a bɛ ɲɔgɔn faamu maaya taasira fɛ ɔ maaya tɛ dɔwɛrɛ ye jatigiw ka da jeliw la hali ni jeliw ma da jatigiw la jatigiw kan ka da jeliw la i y'a faamu parce que kuma caman de man di ne ne yɛrɛ jeliba min filɛ nin ye kuma dɔw la min sigi ka miiri ni ala ɲɛ siran ɲɛ tɛ ne bɛ se ka dugu in ci nka n bɛ miiri e ye dugutigi bonya kama ani tɔgɔ min b'e la bi ani jɔyɔrɔ min b'i la o de kama ne b'u to yen jeliba ne ma se ka mun faamu dɛ e ɲɛ bɛ ka yala yala de yala i ni jɔn bɛ ɲɔgɔn na de ayi dusu bɔ ka baara de don n'o tɛ ɲɛ tɛ foyi la ne ko tilela ma mɔ fɔla kɔngɔ de bɛ fɛ ka minɛ dunta nin tɛ yen dunta tɛ yen jeliba jatigi o gɛlɛyara o la bi dɛ a bɛ ɲɛ o a bɛ ɲɛ dugutigi kɔrɔ ye ni ne nana dɔrɔn e b'a fɔ k'a bɛ yen o bi n'i y'a ye ko a tɛ yen a tɛ yen de awɔ a bɛ ɲɛ ni ala sɔnna n buramuso n buramuso dun ale bɔra jeliba k'i buramuso wa hakɛ to koyi i muso de ko don awɔ e muso de ko don o taara tile sugu lɔgɔ la bi a taara lɔgɔ la wa donc maa si tɛ yan maa si tɛ yan e dɔrɔn ne dɔrɔn de bɛ donc ale kelen taara sugu la sa kɛ laɲini ye mun ye jeliba i t'o fɔ siɲɛ kelen sa ayi n bɛ fɛ k'a dɔn n'a sɔrɔ a kelen bɛ sugu la walima n'a ni mɔgɔ taara di ayiwa ne ka ɲini da kɔni ye an muso ye an muso kɔni taara ayiwa baasi tɛ parce que kelenna sugujɔ a sɛgɛn ka bon de a sɛgɛn ka bon dɛ a bɛnna a yɛrɛ ma o a yɛrɛ de ko k'a kelen bɛ n'a bɛnna ma n bɛ k'a fɔ a yɛrɛ de ka sɛgɛn fɛn na quoi parce que kɔrɔw kɛra dɔɔnin o ale ka bon a bonyana kojugu n'a fɔra a ka doniw ta kelen
a ke e ko k'a kelen de taara a kelen bɛna se ka segin ni minɛnw ye jeliba musow ka yɔrɔ la taa cɛ tɛ b'o bɛɛ kalama sa ayiwa ayiwa e ko k'e kelen bɛ yan jeliba ne ko i ka mun de tununa ou bien mun de b'i kɔ ayi foyi ma tunu jatigi foyi ma tunu dugutigi i bɛ k'i ɲɛ yala yan fɛ i bɛ ka yala yan fɛ i bɛ ka yala yan fɛ o tɛ dɛ o tɛ n bɛ ka a lajɛ de ne bɛ sira ɲini awɔ n bɛ sira ɲini sira bɛ d'i ma awɔ ni ala sɔnna ala ka tile hɛrɛ d'an ma ka sababu ɲuman k'an ye ka garijɛgɛw foni k'an kisi gɛrɛgɛrɛ ma ne ka hɔrɔnmuso ɲalen filɛ sa jelimuso alamu somɔgɔw kɔri baasi t'i la ala kana baasi dɛ i cɛ dun a taara foro la o ma bali na koyi dugu in kɔnɔ e cɛ ye sɛnɛkɛlaba de ye n'o ka forolataga fɔra o tɛ bali maa la koyi jelimuso naamu baasi kɔni t'i la kɔni an ka baasi bɛ ban wa baasi bɛ ne na koyi bari anw ni baasi tɛ ban ne ka hɔrɔnmuso ɲalen dugu min kɔnɔ i koma d'a dugutigi ye i ka baasi bɛ se ka ban o kɔnɔ ni n y'a f'i ɲɛna ne ni jeli baro de kɛlɛ la o don ko dugutigi de ye ala minɛ k'anw wele ka taa anw sigi ne hakili la n k'a bɛna fɔ ka ban k'an ni ɲɔgɔn cɛ nka dugutigi taara kuma de ka ala minɛ ka dɛmɛ jeli baro kan ka ne kɔ labila e bɛ se ka mun fɔ min ye o ko la o tigila mɔgɔ ka baasi bɛ se ka ban nin de yɛlɛ ko koyi koyi jelimuso n'a ma burankɛ de b'a bɛ bi bɛɛ yan i bolo bɔ n kɔnɔ e fɛnɛ b'o kalama wa jelimuso dugu bɛ falen do la koyi ne m'a fɔ wa jeli bɔrɔn tɛ taa foyi la dugutigi fɛ yen nanfigiya ni solokiya la foyi t'a denmuso kama kɔ ne y'a fɔ dugumɔgɔw ye a mɛnna k'a fɔ ko jeli bɔrɔn man ɲi k'u kulola sɔmi k'a juru la k'a fɔ jeli bɔrɔn tɛ maa ɲɛnɛma ye jeli bɔrɔn ye nanfigi de maa bilala ɲɔgɔn na de don ko o ko bɛ dugu in kɔnɔ jeli bɔrɔn de nɔ don i ye tiɲɛ fɔ a bɛ k'a ka jeli kuma in yɔrɔ a bɛ ka jeliya tɔgɔ de bɔ a la pewu k'an ka jeliya lagosi ka jeli bɛɛ lajɛlen tɔgɔ tiɲɛ ni e tɛ kɛ kabi a bɛ waati jan bɔ ne y'a fɔ dugu ne y'a yɛrɛ dugumɔgɔ bɛɛ la k'a fɔ ko jeli bɔrɔn tɛ maa ɲɛnɛma ye nka maa si ma da ne na ni e tɛ jelimuso komi aw ye jeli ye ko dɔ bɛnnen don aw la ka tɛmɛ anw kan i bɛ se ka taa kuma ni dugutigi ye ta i ci la ne y'o fɔ o lɔlɔmakɛba in ye koyi dugutigi tɛ ne y'o fɔ ye nka hali sini o ma kala don a ɲɛna ka bɛn n'o ye ta i ci la jelimuso a ko kɛla baara ye a bɛ kɛ cogo di ala ka ɲɛ amina yarabi ko tɛ jeli baro ka nanfigiya ko n ko ne tɛ n ko ne lafiyara de sisan wallahi kabi ne ye nin kuma in daminɛ dugu kɔnɔ yan ni n y'a fɔ maa min ye ni n y'a da maa min tulo kan o si tɛ kuma duman fɔ ne ɲɛna nka maa kelen min dɛ maa si ma da ne na n bɛ fɛ k'a fɔ maa kelen min dara ne na kɛ i ka kuma latigɛ tɛ kɛ e dɔrɔn de don ne kɔni lafiyara de sisan jeli baro bɛɛ ye kelen koyi parce que la dugutigi burankɛ ye jeli baro jago a b'a dɛmɛ a b'a kɔkɔrɔma don a k'i sigi yen n'a ka lolomaya n'a kunkolo finen y'a bolo n'a ɲɛda ka fin y'a bolo kunkolo belebeleba aw jatigi don sa ayi ne bɛna kuma ni kuma fɛ n'i ye kuma fɔ kɛ i bɛ to ka kuma tiɲɛw de fɔ ka to ka kuma fɔ ka nɔgɔ bɔ a la n'ala sɔnna ma jeli bɔrɔ bɛ foro ta k'a k'a ɲɛna ye a b'o kɛ jeli baro ma ɲi koyi ne ba ala ne tɛ maa si ma da ne na ne kɔni ne lafiyalen de don bi n tɛ foyi fɔ a ye mɔgɔ si kana fɛn fɔ a ye dɛ a k'i sigi yen awɔ ala ka tile yɛrɛ di amina awɔ an baara kɔkɛ Era kilela. nse Amba. dugu kɔnɔ n'a dun Masiti. nse Amba. Ma ula fa sirni munu. awɔ a ma mɔ a bɛ taa la O ko ula fa kongoni mena de. awɔ a bɛ mɔ sisan n bɛ taa lajɛ sisan O bibe. nse O bibe. dugu kɔnɔ na Masiti. nse Amba. nse Ite sigla ta gisi. awɔ O ta kana.
Sino seri bɛ mɔ sisan. Baasi tɛ. Awɔ. O ka fisa kosɛbɛ. A sigira a mɛnna dɔɔnin. O ko kɔngɔ ni mɛnna dɛ. A waati janfara. A bɛ mɔ sisan. Ayiwa o bɛ diya n ye. Dugutigi ka kɛnɛ. Baasi t'a la. O diyara n ye. Dugutigi kun ye n wele. Awɔ. Ka kuma n fɛ. Ko n ka fɛɛrɛ kɛ. Yalasa bɛnbaliya min bɛ dugu in kɔnɔ. Ani ɲɔgɔn mankutu tiɲɛ min bɛ yen. Ko n ka fɛɛrɛ kɛ ka dan sigi o la. Kɔrɔfɔ kɔni fara ɲɔgɔn a y'a bɛɛ lajɛlen fɔ a ma tɔ foyi to a la. A tɛ tɛmɛ o kan. Nka a ko kelen don kunnasiri ba ye ne na. Ne bɛ e yɛrɛ ɲininka o. E yɛrɛ hakilila ye jumɛn nin ko in na ne kan ka fɛn jumɛn de kɛ. Kɔrɔkɛ ne yɛrɛ tun bɛ fɛ k'e fana ɲininka o. Kɔrɔfɔ ninnu bɛɛ la o e hakili y'i bila min. N'i y'a ye ne kɔni nana ɲininka e kɔni b'a dɔn n'i ye ɲininkali kɔni kɔfɛ fɛn de tɛ ne kɔnɔ. Ayiwa o tɛ baasi ye nka n'i kun y'a da ne yɛrɛ ma ne kelen na a kun ka di ne ye I ka dugu musow fara ɲɔgɔn kan I ka kuma u fɛ sabula anw musow ko ko bɛ kɛ dugu in kɔnɔ yan anw de bɛ bɔ a bɛɛ kama a kalama aw bɛ taa kungo kɔnɔ ka anw de to so kɔnɔ wa anw de bɛ kungo kɔnɔ ko dɔn anw de bɛ so kɔnɔ ko dɔn wa anw de bɛ ko caman dɔn ni kun ye musow fara ɲɔgɔn kan dugu musow fara ɲɔgɔn kan bɛɛ k'i hakilina di a ka ca Ala fɛ I mago bɛ jaabi min na I b'o sɔrɔ. Nin ye tiɲɛ ye dɛ. A tɛ nin ye wa ni ne kuma de ye ɲininka ni ne banna e kunna ka taa kɛ n yɛrɛ hakililata ye e ko ne kun tɛ turufɔnka o de kama n ye ɲininka koyi o ko hakilila tɛmɛna koyi nka n k'i jɔ dɛ ne k'e ɲininka e hakilila la n'o kɛra e bɛ sɔn ka fɛn fɔ ne ye fɛn min bɛ ne bilasira a tɛ tɛmɛ nin kan koyi ne n'an ta in fili sa k'e ta in ta o. A bɛ ɲɔgɔn dafa. O ye tiɲɛ ye o bɛ ɲɔgɔn dafa i tɛ seni lajɛ. Awɔ n b'a lajɛ a bɛ mɔ sisan. A lajɛ tiɲɛna nin de fɔra koyi ni cɛ dɛsɛra a ka kan ka gɛrɛ muso la muso k'a dɛmɛ hakilina min tun bɛ ne la ne b'a dɔn ni ne tun y'o kɛ ko in tun bɛ tiɲɛ bugɔ. Muso aw nana n ka wele jaabi a diyara n ye kosɛbɛ kosɛbɛ n bɛ aw fo o la dan tɛ foli min na lajɛrɛ in kun tɛ dɔwɛrɛ ye a ye kuma musokɔrɔba in fɛ sa wa n'ale y'a daminɛ ta n'a m'a dabila mɔgɔ tɛ se ka fɛn fɔ koyi an ka taa an ka ko fɛ. Yo mɔgɔ ɲɛnama kuma de ye an tɛ tɛmɛ n'an ka kunkoloma kuma ye. Ayiwa Ala ka ɲa ka d'a ma. Amina yarabi. N'i y'a mɛn dugu duman yɔrɔ o yɔrɔ la I kan k'a fɔ ko muso ɲuman de. O ye tiɲɛ. N'i y'a mɛn yɔrɔ o yɔrɔ ko du duman muso ɲumanw de bɛ yen. Kosɛbɛ kɛ. Wa dugu jɔli du dilanni o tɛ se ka kɛ musow kɔ abada. N'o ye tiɲɛ ye lajɛrɛ in kun ye dugu in bɛnbaliya de ye. Awɔ aw musow dugu in ka ja aw de don wa dugu in ka ci aw de don dɛ aw de bɛ se ka bɛn nati bɛn ni kelenya ani sigi ka kuma aw de bɛ se k'o nati dugu in kɔnɔ n'a aw banna a bɛ tiɲɛ dɛ a ye se aw yɛrɛ la furuku ani kuma misɛnnin an ka nin bɛɛ lajɛlen ye ka to yen
Ah, o bɛ ne fɛ ka fɔ aw ye dɛ. Ani ka fɔ an tɛ an ka mɔgɔ sɛbɛn kuma kɛ wa ni da bɔra a la ka ban ni kunkolo b'i kan na la i t'i ka baara kɛ an ka ciw ka ca dɛ ayi baasi tɛ kɔrɔfɔ filɛ nin ni kɔrɔfɔ bɛ maa min fɛ o ka wuli ka kuma maa si kana bɔ dunun kɔnɔ ka t'i kɔnɔ kongo dɛ kɔrɔfɔ b'a wolo kɔrɔfɔ bɛ ne fɛ ayiwa kuma b'i bolo I ye kuma de o diyara n ye Sunjɛ a bɛ waati jan bɔ ne kelen bɛ k'a jateminɛ ko ne kɔma ni dugutigi ye jelimuso i tɛ sabali o fana y'a kuma sugu jumɛn ye mun sabali ko kɛra kɔnɔdimi tɛ o n ko ɲɛdimi de don bɛɛ lajɛlen ɲɛ t'a la ko ne kɔma ni dugutigi ya dugu min ko bɛ o cogo la n'a fɔra mɔgɔ min kan ka dugu bɛn ko sabati k'o tɛ k'o lawaleya o fɔra dɔ maa bolo o ye tiɲɛ maa kan ka dɛmɛ i burankɛ fɛ dɛ o ye tiɲɛ ne m'aw ka nin kɔrɔfɔ in faamu ayi an ne tɛ ayiwa o ɲana hali bi kɔrɔfɔ bɛ dakun kelen de la a ye fara an cɛw kan an ka lamɔko ɲuman ani jamana jɔko ɲuman an k'o don denw kɔrɔ bɛnbaliya ni furukufuruku a y'an dɛmɛ yalasa an ka se k'o kɛlɛ o kɔ a cɛ man ɲi dɛ nin tan ta an tɛ hɛrɛ y'an ɲɛ la dɛ ni bɛn nana aw musow bɛ nafa sɔrɔ an cɛw bɛ nafa sɔrɔ hali an denw olu bɛ hɛrɛ sɔrɔ nka n'an tora ta an tɛna hɛrɛ sɔrɔ kuma tɛ ka se an denw ma o tɛ min na an ka jɛ ka fara ɲɔgɔn kan an k'an tigɛ di ɲɔgɔn ma an ka bɛn furukufurukuni ani kumamisɛnnin an ka nin bɛɛ lajɛlen ye k'a to yen an ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ o y'an bɛɛ lajɛlen kelen bulodaba kelen de ye aw ye n faamu ni maa o maa de wulila ka bɔ yan ne ka tila k'a mɛn k'e ye furukufuruku ko wɛrɛ kɛ o bɛ digina dɛ maa si kana bɔ dunun kɔnɔ ka t'i kɔrɔ kongo yan y'a ban yɔrɔ de yan y'a fɔ yɔrɔ de ayiwa kɔrɔfɔ mɛnna an y'i ka kuma faamuya halisa ala ka faamuyali ko ɲuman d'an bɛɛ lajɛlen ma ka sabali na dugu in kɔnɔ ka basigi na dugu in kɔnɔ ala ka dugu in k'an sago ye ala ka dugawu ala ka ko dɔw mɛn amina yɛrɛ lajɛrɛ kun ye nin sira b'aw bɛɛ lajɛlen bolo o diyara an ye ni mago bɛ min na u ka taa ka mago ɲɛnabɔ nin diyara n ye kosɛbɛ nin diyara n ye aw ni mɔgɔ bonya aw ni mɔgɔ bonya nin bɛnna an ma kosɛbɛ kosɛbɛ tiɲɛna dugu in musow bɛ maa bonya ne yɛrɛ jigi fara tɛ n jigi fara nka ni tɛmɛnen kɔ ka bɔ a la yɛlɛma caman bɛna don kow la kosɛbɛ sabula dugu muso bɛɛ y'i hakilina faamuya ne b'e de fo k'e waleɲuman dɔn ayi sabula ni e yɛrɛ kun ma nin sira in yira ne la ne yɛrɛ kun ɲɛ tugulen don nka ŋunu tɛ san sɔrɔ juru kɔ o ye tiɲɛ ko bɛɛ lajɛlen sababu ye e de ye o ye ne ka baara ye a diyara n ye kosɛbɛ waramuso madi awa dukɔnɔna don kɔrɔ baasi tɛ awa a dun kɛra di an ma kɛ cogo la aw tun bɛ ɲɔgɔn ye la aw bɛnna jumɛn de kan jeliba bolo karama cogo di an bɛɛ tɛ dugu in na yan wa ko bɛ don wa an ma kɛ cogo la a ma gɛlɛya ko musow ka bɛnbaliya a cayalen don dugu in kɔnɔ an tun wele dɔrɔn la an ka bɛn ko la a banna ayiwa baasi tɛ o ye hakilina ɲumanba ye nka ne tun bɛ fɛ ka jigin aw la yɔrɔ min na
i b'a dɔn k'a fɔ ko tigɛtoli kelen k'a bɛɛ tigɛ bɛɛ de tiɲɛ wa aw kun man ka to cogo si de la nin ɲɔgɔnye in na jelimuso ɲɛngo in ka k'a la sabula ale ye maa ye a da tɛ sigi bɛnko kuma a b'a fɔ nka sabatilen t'a dusukun na dɛ a ko ne de y'a f'i ye maa langolo don a ka haramu ne bɛ nin dɔn i b'a fɔ ko tɛgɛ ci jeliba e k'i bolo dɛ dusu la an bɛɛ ka laɲini an ka don da kelen fɛ an ka bɔ da kelen fɛ dugu in ka di o ma dɛ ne ye ka kɔrɔfɔ faamu koyi aw bɛɛ lajɛlen hakili ka ɲi wa aw ye maa faamuyalen nka nin gawulɛmuso in nin tɛ maa faamuyalen ye a tɛ dugu ka hɛrɛ fɛ a tɛ dugu ka bɛn fɛ n'i y'aw ni dugutigi cɛla gɛlɛya bɔ nin ka ko la a tɔ b'a dɛn dɛ a ka haramuya jeliba e k'i delila hali bi an ka bɛn ko la o de bɛ dugu in diya koyi baasi tɛ ne bɛ sira ɲini fɔlɔ awɔ sira b'i bolo k'an bɛn o la awɔ k'an bɛn an ba Kulubali kɔri baasi t'i la ko kuru binni kan a b'i mandimi i binna kuru kan kuru b'i mandimi ne ka Kulubalikɛ kɔri baasi tɛ yen i ni tile fila kɔri ko t'i la walayi n b'a dɔn baasi t'i la ayiwa baasi tɛ n ko y'o de fɔ n ko bɛɛ ta y'i kan ye koyi ko wa i ta in b'i tun gere de la Kulubali jeliba i ko baasi t'i la n bɛ ala tan k'an bila tan kow n'a cogoya don Kulubali n'o tɛ n man k'i bila koyi nka i kan k'a faamu de baasi tɛ Kulubali ne ma deli k'a fɔ ye k'a fɔ de n ko i ka nafolotigiya n ka a ɲɛdimiya bɛ dugu in cɛ n'a muso bɛɛ lajɛlen na wa awɔ bi Sunjɛ ka ala minɛ ka taa dugu musow bɛɛ lajɛlen de fara ɲɔgɔn kan k'u bɛna bɛnbɛn bɛɛ kɛ e kama ko bɛn mɔgɔ b'a fɔ ko bɛn tɛ dugu in kɔnɔ yan wa Sunjɛ awɔ ne ko a ye kasa tɛmɛ kɔnɔ wɔɔrɔ ka sa han ne ko n'u kɔni ye e sen cɛ n ko i tigɛ bɛ ala de bolo n ko ala b'i tigɛ minɛ e tɛ bi koyi duwawu ni barika min bɛ kɔ Kulubali m'a fɔ a tɛ maa kɔ diɲɛ kɔnɔ yan dɛ nka a bɛ maa min kɔ e ta ɲɔgɔnna la a tɛ tɛmɛ maa kelen maa fila a ka haramuya b'a la jeli baron janfan cɛbakɔrɔw dɛsɛla ne la yɔrɔ min na ale b'a fɔ k'a bɛ fɛ ka taa musobakɔrɔw de fara ɲɔgɔn kan awɔ n ye nin de fɔ a ye dɛ Sunjɛ nka fɛn mun bɛ kɛnɛda la o kɛlɛ ka di nka dugu jukɔrɔ fɛn o kɛlɛli o ma nɔgɔ dɛ i ni mɔgɔ de bɛ kɛlɛ ɲɛ bɛ mɔgɔ min na nka ni nin kɛra min ye jeliw fana n'u labalimaya kosɛbɛ aw n'o fɔ tariku kɔnɔ aw mɔdenw n'o fɔ an mɔdenw ye wa tulomasamaw olu fana b'o lakale an tulomasamaw ye ko dɔ kɛra nin dugu in kɔnɔ ka tɛmɛ siga t'o la Kulubali ni Sunjɛ ye min sɔrɔ nin na o y'a yɛrɛ ka laɲini ye n'a ma ɲɛ e yɛrɛ jeliba bɛ caman kalama a ko la ka ban ayi Kulubali anw y'o de fɔ koyi n ko ni ko ma ba kɛli ma anw jeliw b'a fɔ piyan a ka haramu an b'a fɔ surtout e kunkanko kuma ne jeliba kan bɛ fɛrɛ ka tigɛ o la de n b'o fɔ ka wasa n'o ye n tɛ siran abada sabula i ye barikatigi ye jeliba n bɛ fɛn dɔ fɔ i ɲɛna k'a bila bi ni siran bɔra fan o fan n b'a kunbɛn Kulubali jeliba cɛ tɛ s'i la sa n farisogo tɛ dɛ hali sigo la ni ne y'a ye ko n siranna diɲɛ don o don a don bɛ wuli hɔrɔn danbɛ tɛ yɛrɛ faga ye nka a don bɛ n yɛrɛ faga nin de ye bamananya ye jeliba ni Sunjɛ sera ka ko kɛ ne la nin dugu in kɔnɔ yan o kɔrɔ b'a jira ko ne tɛ Kulubali halala ye
o kɔrɔ b'a yira ko ne ma ba maaw bɔ n y'o de fɔ koyi n k'e b'i sen da i fa sen da nɔ na kelen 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 sabula ɲɛ min b'i kɔrɔ ne de b'a dɔn ne jeliba de b'a dɔn a ka haramuya. Sunjata bɛ ka ko de lawuli dugu in kɔnɔ yan a tɛ ko min danyɔrɔ dɔn. E k'a to yen sa n y'o de fɔ a ye koyi n ko wara bo de bɛ cɛ a kɔ n ko a tɛ cɛ a ɲɛna abada. maa fana tɛ waraba den ta abada k'i ka tila ka sunɔgɔ k'i fa. ka da dalilu jumɛn kan i bɛ sunɔgɔ mun na n k'i ye fɛn dɔ i b'a dɔn k'a fɔ k'i ye fɛn dɔ den de ta a barika hɔrɔn kamalen a barika i ka jigisigi kumaw la a barika i ka cɛya wale kumaw la. i delila ka maa ye ka fiɲɛ bugɔ wa. abada ma deli. jeliba an ka taa so kɔnɔ sisan i y'i sɔn sɔ bɔrɔ kelen. Hɛsikɛ Kulubali Kulubali n ko nin de ye cɛya ye nin de b'anw jeliw kontan nin de b'anw kɛnɛya.